An ka jamana Mali bɛ lahala min na sisan, malidenw mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la walasa jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ, jamana ka bɔ gɛlɛya la, jamana ka bɔ ɲɛni na, jamana sɛgɛn bɛ se ka ban cogo di? O ti ɲa fiyewu fo jamana fɛn bɛɛ k'a bila yɔrɔ sɔrɔ. Ni min dira ko k'o kɛ min ye, o ka k'o ye. O ti ɲa abada fo k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kanu bɛ jamanadenw na, jamana faamaw, jamana dɔnnibaw, jamana diinɛtigiw ani jamana kɔnɔdenw, fo k'a sɔrɔ jamana kanu bɛ u yɛrɛ la, n'o ye l'amour du pays. O jamana kanunen kɔfɛ mɔgɔw fɛ, i bɛ mun kɛ sisan? I bɛ jamana bonya. Fɛn o fɛn n'i y'a kanu, i bɛ se k'a bonya. Fɛn o fɛn n'i m'a kanu, a bonya ye fu de y'i bolo, i tɛ se k'a bonya o, hali n'a ka bon. O tuma jamana mago bɛ jamana kanu na, jamana mago bɛ jamana danaya la, jamana mago bɛ jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ na pour ka jamana dɛmɛ. Faamaw, ne bɛ min f'u ye dɔrɔn, o ye u k'a dɔn an bɛɛ mago b'a la jamana in ka basigi, an bɛɛ mago bɛ jamana ka stabilité la ani jamana ka basigi la. Mali nord la sisan sisan, mankan min kɛra, bɛɛ b'a kalama, an ka sɔrɔdasiw bɛ faga faga cogo min ka d'u ye. O la faamaw yɛ kan ka ko dɔ kɛ walasa jamana ka se ka bɔ nin na, ka ko dɔ kɛ walasa jamanadenw ka faga fagali ɲɛ ka ɲini o la, o ka da sira la. O baara tun y'abada fo faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka hinɛ jamanadenw na pour que ɲininkali ka se ka nɔgɔya. N'i y'a ta k'a filɛ, Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, gɛlɛya in a mɛnna sen na kosɛbɛ an bolo. Ko waati o waati bi kusa an b'an ka gɛlɛya la, an b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ dɔ farala a kan, foyi tɛ ka bɔ a la. Mɔgɔ bɛ taa dugawu kɛ banabaatɔ ye ko Ala ka sini kusaya ni bi ye. Mais anw ka jamana Mali bɛ kan ka mara toujours kunun ka kusa ni bi. Bon, o la ni an taara ten, o laban kɔni ye joli de ye? Ɔ, faamaw k'a lajɛ, u ka kɛ laadiri, ka hinɛ fantanw na, fantanw yɛrɛ ka hinɛ u yɛrɛ la, jamana dɔnnibaw ka kɛ tiɲɛtigi ye, jamana karamɔgɔw ka tiɲɛ fɔ faamaw ye, jamanadenw bɛɛ ka ɲɛtaga ka kɛ. Jamana bɛ jɔ cogo di? Faamaw ka kɛ laadiri ye. Ni nin kɛra, musow ka tilen, denw ka kɛ dugaden ye. Ni nin kɛra, bɛɛ, an bɛɛ sago ye min ye, o bɛ sɔrɔ. Mais n'o ma kɛ, donc o la fo an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn hakili danyɔrɔ ye, parce que jamana piège de b'an kun. Mali nationalité b'an bolo yan, an mɔkɛ wolola yan, an fa wolola yan, an yɛrɛ wolola yan. O tuma an ti kɛ foyi ye fo maliden. Bon, an mago tɛ foyi fana na jamana jɔli kɔ tiɲɛ kan. O la yan'an ka saya cɛ, n'an ye min sɔrɔ jamana kɔnɔ hɛrɛ la, an b'o de fɛ. Mais an tɛ tɔɔrɔ ɲini. Mais ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ fana, an kura n'o ye pour que jamana ka bɔ nɔgɔ la. Gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi, n'i y'a ta k'a lajɛ, gɛlɛya bɛɛ faamaw ka tilenbaliya ye. I b'a ye Mali sɛbɛn bɛ jamana caman mɔgɔw kun, minnu tɛ laadiri, minnu tɛ hɔrɔn ye, minnu tɛ danbetigi ye, sow ni namaratɔw ni bɛnnikɛlaw, Mali sɛbɛn b'u kun. Ɔ bon, Mali sɛbɛn min b'u kun, ne de y'a dilan ka d'u ma wa? Ayi, e de y'a dilan wa? Ayi, jɔn de y'a dilan? Faama. Bon, o la ni faamaw kɛra laadiri, an ka ɲini bɛɛ bɛ sɔrɔ. An bɛ nin gɛlɛya bɛɛ la, nin ɲani bɛɛ la, an ka faamaw bɛ moto ta, mɔgɔ fila, mɔgɔ saba, dɔw ka tenue don kan na, dɔw ye faama ye, dɔw ye bandit wɛrɛ ye. A bɛɛ ka kan, parce que faama dɔw b'a kɛ, olu ye bandit ye, bandit dɔw b'a kɛ, o tɛ faama ye, mais o fana ye bandit ye. U bɛ moto ta, u mɔgɔ fila, mɔgɔ saba, comme ça, ka t'u jɔ siraw la, dugu siraw la, goudron kɛrɛw la, fan wɛrɛw fɛ, ka mɔgɔw lajɔ ko papier. Bon, faama t'u kalama, jamana faama m'u bila yen, péage tɛ, poste tɛ, faama jɔyɔrɔ tɛ, ka t'u jɔ yen ten. Bon, ka mɔgɔw tɔɔrɔ komi malidenya, komi faamaya, k'a sɔrɔ faama ko tɛ. Y'a ye? Donc olu bɛ mɔgɔw lajɔ yen papier. U bɛ mototigi dɔw minɛ ko moto sɛbɛn, sɛbɛn bɛ d'i ma, ko moto vignette, vignette bɛ d'i ma, k'i yɛrɛ ka carte d'identité, i b'o yira, k'i yɛrɛ ka carte NINA, i b'o yira. O bɛɛ kɔ, ko moto dédouanement, i b'o yira. O bɛɛ kɔ, ko cachet t'i kunkolo la, ko f'i ka 1000 sara. Bon, o la n'an m'a lajɛ k'an ɲɛ yɛlɛ, an ka gɛlɛya b'an ka ko dɛ. O tuma n'an mago bɛ jamana ka ɲɛtaga la, an k'a lajɛ ka kuma nin mɔgɔ ninnu fɛ, nin ko in ka dabila. Président n'a tulo bɛ n na, yann'a ka wuli k'a fɔ an bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini fɔlɔ, faama minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ dugu la, an ka fɛɛrɛ kɛ ka fu siri o da la, sabu tiɲɛni tɛ se ka kɛ fantan fɛ. O se tɛ fantan ye dɛ, fantan tɛ ko ɲɛdɔn. Anw bɛ yaala, hali muru t'an bolo, hali muru t'an bolo, jango mana bɛrɛ. Mais marifa bɛ minnu bolo k'a ci fu la, ka mɔgɔw faga fu la, ka mɔgɔw jogi fu la, dɔw bɛ t'u jɔ sira la ka mɔgɔw tɔɔrɔ, mobilitigiw fiyɛ nkalon la, han, ka mugu ci dɔw ka pneu na. A filɛ, nin bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yan. O la an sigi o sigi ko Mali ka jɔ. Bon, Mali ja, Mali jɔli ka gɛlɛn k'a sɔrɔ an ma nin ko ninnu lajɛ tiɲɛ na. Dɔw bɛ kungo la ko ozo fɛrɛw, mɔgɔ saba, mɔgɔ fila, jamana t'u kalama bada, ka taa baga mɔgɔw ma ten. Hali a dɔw, hali mana kala, n'i y'a tigɛ, mana bɛlɛ kala, n'i y'a tigɛ, u bɛ minɛ. Hali gese n'i y'a tigɛ n'a ka kuma, a bɛ minɛ kɔɲɔso fɛrɛw. Bon, o la an t'a lajɛ k'a ɲɛɲini nin ko ninnu na. Donc nin ko bɛɛ kan ka lajɛ an fɛ. Dɔw bɛ yala ka mɔgɔw minɛ, hali Bamakɔ a bɛ kɛ yan. Faama dɔw b'u jɔ sira la ka mɔgɔw fiyɛ ka sɔrɔ u ma bila min na, u b'o kɛ. Waati dɔ la, u kun wulila, u bɛ mɔgɔw minɛ ko vignette Bamakɔ yan. N'u y'i minɛ, appareil dɔ b'u bolo, u y'o appareil dilan. Ne ko n ko nin ye mun appareil? U ko k'o b'a lajɛ ko vignette fu ni vignette ɲuman. Ne ko nin ye tacɛ ni halaki sira ye o ma ka appareil dilan, appareil min bɛ vignette fu ni ɲuman dɔn. N ko y'a mago salen, aw tun man k'o dilan, aw tun man ka na n'o ye yan, parce que vignette faux dilanna jɔn de fɛ? Aw jɔnni ye vrai dilan? Aw anw tɛ vignette dilan o, n'a yɛrɛ anw bolo, n'a ma ɲi, jɔnni y'a di anw ma? An y'a sɔrɔ min, nka n y'a sa aw de bolo. Donc aw de ye faux dilan ka vrai dilan, ka mansin dilan k'a bɛ vrai ɲini. O kuma ka kunkolo tiɲɛna wa? Donc n'u y'i minɛ, balimakɛ, ko vignette faux ni vrai, taa ni tɛ fila bilahi, tiɲɛ tɛ. Vignette faux dilanna faama fɛ, vrai dilanna faama fɛ. Mali kɔnɔ yan, Mali dugu dɔ, n tɛ dugu fɔ, mɛ ni ma dɔ la n wele, n ma dugu f'i ɲɛna. Dugu dɔ maire ye vignette fraude dilan, vignette 7000 de kɔ k'a feere a ka mara mɔgɔw ma. Ne yɛrɛ bolo ye dɔ ta a la, maire bolo, mairie la, ne ye dɔ ta a la, n ka moto dɔ la. N damadɔ nana se dugu dɔ la, o dugu mɔgɔw ne fiyɛ ko vignette, ne ye vignette bɔ ka yira. Cɛ ye vignette ye dɔrɔn, a ye dugu tɔgɔ fɔ ko ni vignette ti minɛ. Ɛ, n ko pourquoi? N ko Mali dugu dɔ tɛ yan? Ko Mali dugu dɔ, mɛ ko vignette faux de don. N ko jɔnni y'a dilan? Ko maire. N ko maire bɛ min a bɛ kaso la a bolo wa? Ko ayi. N ko bon, o tuma ne bɛ tɛmɛ. Faamaw kulo bɛ n na, bilahi, ne ko n bɛ tɛmɛ ko a dugu vignette ti minɛ. Ni maa min ma da la, n wele, n b'a dugu f'i ɲɛna. N b'a dugu dɔn, faama min minɛ fana, poste min na, n b'o dɔn, n yɛrɛ ka mɔgɔ don. Donc n b'a bɛɛ fɔ an ye, a b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn. Donc o la, ne bɛ min ɲini dɔrɔn, n'a ko jamana ka jɔ, jamana tɛ jɔ naganaga la, jamana tɛ jɔ tubabukan fɔ tɛ jamana jɔ, bamanankan fɔ tɛ jamana jɔ, baara bɛ jamana jɔ ni tiɲɛ ye. O tuma vignette faux de vignette yɛrɛ, o ye bɛɛ aw nɔ ye. Taa polisi la k'i bɛ carte dilan, n'i nana ni wolosɛbɛn copie ye, u b'a fɔ k'o t'a dilan, ko fɔ original. Mais copie bɔra mun na? N bɛ fɛ k'o dɔn. Copie bɔra original de la o. Han, an n'aw ko a tɛ copie dilan, ko fɔ original. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, wolosɛbɛn yɛrɛ t'olu la yɛrɛ. Nin bɛɛ kɛra Mali la. Dugu dɔw bɛ yen, wolosɛbɛn ko tɛ yen fɔ bi. Ji taara ni dɔw ta ye, ji ye dɔw ka fɛn tiɲɛ, sanji ye dɔw ka fɛn tiɲɛ, dɔw ka so bin ta dɔ la, dɔw ka mɔgɔw tununna ta ye. Fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ tigɛcogo la. Ɔ, mɛ n'aw ko ko non, ko fɔ original, mɔgɔ min bɛ san 60 ni kɔ la, n'i ko fɔ papier original, burusikɔnɔmɔgɔ n'o ye o la ko ni garisɛgɛ ko, n'o tɛ o t'o la o. Donc o la, a ye to an ka ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ, baaraw ka se ka nɔgɔya. Carte d'identité, o ko an ma ko carte d'identité, ko n'i nana ni wolosɛbɛn original ye, ani trois photos d'identité, ani 200, ani timbre 140 tan, ko 200 ye carte d'identité. A kɔrɔbɔ polisiso min n'i b'a dɔn, taa ye, taa ni ka wolosɛbɛn original ye, taa ni 200 ye, taa ni carte photo d'identité saba ye, i kunkolo photo saba, taa ni timbre fila ye, 40 ni 110, 200 da yɛrɛ k'a d'u ma. N'u y'a dilan k'a d'i ma, na n wele. Ne ma fɔ a tigɛ dɛ, nka ne ma ye, sabu ne yɛrɛ ye n ka carte dilan 1200, a bɛ mun yan? Faama min y'a dilan, n b'u dɔn, a b'u dɔn fana. Et puis n ka fɛn bɛɛ bɛ n bolo correct, sabu Mali t'a fɔ ko a ye nin ta papier la, n'o ma ta. O la, anw ka bolomafɛnw papier bɛɛ b'u la. Papier o papier ni sariya ko k'o ta, a bɛɛ b'a la, wa a b'a yɛrɛ la, parce que anw bɛ ka aw kala fo k'a sɔrɔ anw fana kɛ bɛ k'aw bonya. Ɔ, o tuma ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ, o ye ɲɔgɔn minɛ, ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Faamaw k'a lajɛ sa ka hinɛ an na sa. Jamana bɛ diɲɛ na, u k'a lajɛ ka hinɛ an na, n'o tɛ jamana tɛ bɔ dingɛ na dɛ. A balimakɛ Ali Sangare ka interview don k'o fɔ jamana ko la, ka ɲɔgɔn minɛ de ɲini an fɛ. An ti mankan fɛ. Don o don mɔgɔw bɛ bin an kan nord la, tilebi la mɔgɔw bɛ bin an kan, bani la mɔgɔw bɛ bin an kan, baba la mɔgɔw bɛ bin an kan. An baden minnu bɛ aventure la jamana kɔfɛ, gɛlɛya b'u kan, tɔɔrɔ bɛ ka aventure y'o kan. Immigrant tɔɔrɔ b'u kan, gɛlɛya b'u kan, papier ko gɛlɛya ni baara ko gɛlɛya ani fariganw ani kaso. O la, n'a fɔra ko tɛmɛ ka kɛ nin bɛɛ kan, consulat tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan, ambassade tɛ baara kɛ tiɲɛ kan, mais kabako tɛ o. Ambassade ka baara, ni ambassade tun ye baara kɛ, walima ni consulat tun ye baara kɛ malidenw ye jamana kɔfɛ, ne de tun bɛ kabakoya, parce que so ka lasigiden n'o kɛra laadiri ye, o kabako de ye. Ne tɛ mali faamaw bɛ ka min na, o ye sɔnni de ye bɛɛ. Mais a fɔ ka go, mais anw m'an dɛmɛ Ala k'a fɔ. E, jamana min ko an kana so yira mɔgɔw la, jamana min ko an kana mɔgɔ fagala lebu, o ye mɔgɔ fagala de ye, o ye so ɲamana yɛrɛ de ye. Donc a fɔra Mali la yan ko an kana so yira, n'o tɛ jamana si tɛ Mali kɛrɛfɛ yan, n'o ye sous région ye, tous les pays limitrophes du Mali, ni so minɛna, i bɛ yira mɔgɔw la télé la, a filɛ nin ye, so don télé la kɔni. Mais Mali la yan, so de bɛ baara bɛ da so ɲɛna, mɔgɔ fagala ɲɛ bɛ datugu, assassin kɔni, bandit rebelle ɲɛ bɛ datugu. Ɔ, k'a sɔrɔ bɛ bɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a sen n'a bolo la. Ɔ, mais ɲɛ datugulen don, ale yɛrɛ ɲɛ b'a la, mais aw ɲɛ t'ale la. Ka bɛɛ a bɛ bɛɛ si dɔn, nka ale ma identifier. A bɛ tila ka wuli kun ka taa mɔgɔw faga. O kuma tɛ se ka lakale dɛ, mais Ala ka tiɲɛ de bɛ. Donc jamana bɛ dingɛ min na, a dingɛ a ti ɲɛ abada fo an ka bɔ a kɔnɔ. Bon, an bɔlen a kɔnɔ ti ɲɛ abada fo an ka denmisɛnw la former ni jamana kanu ye, jamana dɛmɛni ye, ni tiɲɛ ye, walasa jamana ka se ka jɔ. Karamɔgɔw fana ka tiɲɛ fɔ pour que jamana ka jɔ. Mali, notre pays. Mali, mon pays. Mali, ton pays. Mali, notre pays. Mali, Gao, gɛlɛya min bɛ Gao, gɛlɛya min bɛ Tumutu, gɛlɛya min bɛ Kidali, o gɛlɛya de b'an bila bi an bɛ tulo bɔ don o don aw ɲɛkɔrɔ yan ka kuma aw fɛ. Sabu n'an y'an da de ko Gao ni Tumutu ni Kidali don, n'an balimaw de bɛ yen, an denw de bɛ yen, an musow de bɛ yen, an dɔgɔw de bɛ yen, an kɔrɔw de bɛ yen, an balimaw, an sinjiw de bɛ yen, malidenw de bɛ yen. Mali de y'an bɛɛ ta ye. O tuma Kayikaw ka wuli, Kayi ni Gawo ka jan, Kayi ni Kidali ka jan, mais Kayikaw ka wuli, an ka fara ɲɔgɔn kan. Tumutukaw ka wuli, an ka fara ɲɔgɔn kan. Sikasokaw ka wuli, an ka fara ɲɔgɔn kan. Kulukorokaw ka wuli, pareil. Jamana bɛɛ ka wuli, an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ. N'o kɛra, an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Mali faamaw kana nɛgɛ k'an curu manzini ni kɔgɔ n'a ma ko a ka vote. An tɛ vote maa si bi diɲɛ kɔnɔ ko manzini kɔnɔ ko kɔgɔ. An mago bɛ ladili la, jamana siraw ka dilan, jamana baaraw ka ɲɛ tiɲɛ kan. Kayi, Mali région fɔlɔ ye, a ye e k'a sira minɛ Ala kama, a goudron bɛɛ wɔrɔ wɔrɔ la, bɛɛ ye tigɛ tigɛ. Cɛkɔrɔba sijɛw ni musokɔrɔba sijɛw bɛɛ kan ka a dingɛ gere sira la. Sabu ko mobili min bi, n'i ye Kayi sira minɛ, bilayi, sira kan, i bɛ mobili min tiɲɛni ye sira kan, a ka taa mobili 60 ye sira kan, 60. Mais o bɛɛ la, an sigilen bɛ yan ko Mali. Bon, o la jamana ti jɔ naganaga ni manamanakan na quoi. O balimakɛ ale Sangare ka interview don. Donc Mali, notre pays. Mali, mon pays. Kayi, Kulukoro, Tombouctou, Gao, Kidal, Segu, Mopti, Sikasso, nin bɛɛ ye Mali ye. Donc an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Le Mali uni, éternel, tout puissant.